Aw bisimila aw ka podcast kan n'o ye kelen ye mun bɛna ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sungu masɛnɛ fangama kan. D'accord. Karamɔgɔ Sedu, i ye walawalali ba de k'an ye. Walawalali mun kɔnɔna la f'i da sera yɔrɔ ma ni o ye nɔgɔko ye. Sabu fɛn o fɛn bɛ bɔ dugu la a bɛɛ bɛ tila ka segin ka taa dugu la. Ingénieur Konipo ale bɛ ligne na, olu ye lakɔgɔli caman kɛ, u fana ka lakɔgɔliw la u kumana nin kan kosɛbɛ, k'a fɔ ko fɛn min ye bagaji ni engrais ye, a ma ɲɛ an ka dugukolo ma, a ma ɲɛ an yɛrɛ ka kɛnɛya ma. Farafin nɔgɔ ladancogo dɔ bɛ olu bolo, an tun bɛ fɛ ka ale ɲininka n'a sɔrɔla a bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la. Ingénieur Konipo, i bɛ nɛgɛjuru sira la. Sisan an selen filɛ mun ma sisan o de ye nɔgɔ ko ta fanfɛla ye. Dugukolo yɛrɛ mago bɛ nɔgɔ min yɛrɛ la naturellement. Yala nɔgɔ ladancogo dɔ bɛ aw bolo wa? Kosɛbɛ. I bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan? Sɔnna ma, n bɛ dɔɔni fɔ o kan. Baasi tɛ, kuma b'i bolo. Aw bɛɛ lajɛlen folen don. Bɛɛ tulo b'i la. U y'i folen don, i ni ce i ka laseliw la. Nba i ni ce n balimamuso Konipo. Karamɔgɔ Sedu y'a fɔ cogo min na, a tɛ tɛmɛ o kan. I ko ko sɛnɛ ka yiriwa, i ko ko i yɛrɛ k'a ladon ka ɲɛ. Donc a ti ladon ka ɲɛ ni dɔwɛrɛ ye, a ti ladon ni pɔsɔni ye, a ti ladon ni engrais chimique ye, mais a bɛ ladon ni a yɛrɛ bɛ fɛn minnu d'i ma ye, a bɛ ladon n'olu de. Donc an ka kalanw kɔnɔna na, ale ni an ye kalan min kɛ nakɔ sɛnɛcogo ɲuman kan n'an k'o ma maraîchage bio-intensif. An ye kalan min sɔrɔ o kɔnɔna na, an ko ka ɲɛbilaliw kɛ yalasa nakɔ bɛ kɛ wagati min na, o b'a sɔrɔ nɔgɔ b'i bolo. Donc o ɲɛbilali de bɛ kɛ samiya kɔnɔna na, n'an k'o ma compost hivernage, farafin nɔgɔ tolili samiya kɔnɔna na. Donc o tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye ni an ka matière organique i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na, furabulujalanw, furabulukɛnɛw, donc olu de latoli ka se k'a kɛ farafin nɔgɔ ye. O latolili bɛ kɛ sababu fana ye ka se k'an ka dugukolo nimaya. N'an ka dugukolo nimayara fana a bɛ kɛ sababu ye k'an ka sumanw lakɛnɛya ale ni ka bɔlifɛnw di an ka sumanw ma. F'an k'a dɔn fana o suman kelenw de fana bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ nɔgɔ ye. Donc siriki de don, ka bolo di ɲɔgɔn ma de don an ka dugukolo ni ale ni an ka sumansiw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc samiyɛfɛ nɔgɔ in kɔni tolili ale man gɛlɛn kosɛbɛ. I bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye ale la? Awɔ, n bɛna dɔɔni ɲɛfɔ. Karamɔgɔ Sedu y'a fɔ cogo min na, a mago bɛ n'i bɛ baara kɛ i mago b'i ka wɔsi, o ye wajibi ye. Siga t'a la. I ka wɔsili de bɛ kɛ sababu ye fana k'i bɔ musaka bɔta la. Donc samiyɛfɛ nɔgɔ in ale la an mago bɛ se binkɛnɛ de ma. An b'a daminɛ ni binkɛnɛw ye parce que samiya fɛ i b'a sɔrɔ binkɛnɛ bɛ fan bɛɛ fɛ. Binkɛnɛ ale ni binjalanw, donc pour que i ka baara ka teliya kabini nin wagati la, i kan ka se k'i ka binjalanw fara ɲɔgɔn kan parce que o b'a sɔrɔ malo tigɛra, ɲɔ tigɛra, donc paillew bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma binjalanw, olu bɛ sɔrɔ. Ale ni furabulujalanw fana bɛ sɔrɔ nin wagati la. I mago bɛ se olu de ma, ale ni fana i ka nɔgɔ kɔrɔ min b'i bolo, tolilen kɔrɔ min b'i bolo, i mago bɛ se o dɔɔni ma, ou bien misi sugunɛ, ou bien misibo. Donc ale baara man ca, i mago bɛ se kɛnɛ ma, kɛnɛ mun a kɔnɔ bonya bɛ taa mètre 5 la, a kɔnɔ janya bɛ taa mètre 6 ani 5 la. Wa fana a ka kɛ yɔrɔ min fiɲɛ b'a sɔrɔ, fiɲɛ bɛ don ka bɔ, wa a kana kɛ yiri kɔrɔla fana ye. Donc o baara kɔnɔna na sisan i ka nɔgɔ kan ka dilan so 3 de kɔnɔ fo k'a fɔ i ka nɔgɔ yɛrɛ mɔna, a sera kɛ
i ka sumansiw kɔrɔ. Donc o compartiment in n'an ko nɔgɔso 3 a bɛ minɛn minnu demander a bɛ pelle demander ale ni fana brouette i mago bɛ se o ma i mago bɛ se bere ma n'an ko ma piqué i mago bɛ se bereden 10 ɲɔgɔn ma. Ale ni y'a fɔ binkɛnɛ ni binjalan ale ni misibo ou bien misi sugunɛ ou bien ni nɔgɔ tolilen kɔrɔ min b'i bolo ale ni fana saribɔn mugu. Donc i ka kɛnɛ mun jate y'a fɔ tantɔ i bɛna na a so kelen kelen bɛɛ kan ka bɛn so kelen bonya o bɛ taa 1 mètre 50 la a kɔnɔ dunya o bɛ taa 2 mètres la. Donc a kɔnɔ janya o 1 mètre 30 o yɛrɛ an bɛna piqueden 10 mun ta olu de janya kelen kelen bɛɛ kan ka bɛn 1 mètre 30 ma. Donc i b'o 3 de kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka guidage k'a la yalasa i ka nɔgɔ fiɲɛ kana ta ka bɔ n'a ye ou bien a kana walaka ka bɔn kɛnɛma. Ni guidage yɛrɛ se tɛ mun ye fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ i bɛ se ka a tugu ɲɔgɔn na ni berew yɛrɛ ye yalasa i ka nɔgɔ kana ta kɛnɛma cogo min na. Ok. Donc ni y'a faamu sisan nɔ fɔlɔ nɔgɔ dilan cogo dɔ tun bɛ ka dingɛ sen ka k'a kɔnɔ nka nin na i t'a kɛ dingɛ kɔnɔ i bɛ bere de turu i n'a fɔ bere 4 ɲɔgɔn na n'i y'o turu sisan i bɛ girage kɛ k'a la munumunu. Donc ale bɛ kɛ fɛn jɔlen de i n'a fɔ bassin dilannen mais wo b'a la fiɲɛ bɛ don a fɛ. Donc i ye fɛn minnu fɔ sisan nɔ kalakala binkɛnɛ a kɛra binkɛnɛ a kɛra binjalan ye charbon ani bugurinjɛ ani baganbo voilà donc olu de bɛna kɛ o kɔnɔ sisan nɔ. Et puis a yɔrɔ fana a man kan ka yiri kɔrɔ pour que tile k'a sɔrɔ et puis fiɲɛ a man kan ka kɛ kogoju fana kɔrɔ parce que fiɲɛ fana kan ka don a la. Donc o ɲɔgɔnna 3 de bɛ dilan ka tugu ɲɔgɔn na. O ɲɔgɔnna 3 de dilan ka tugu ɲɔgɔn na. Pourquoi o ɲɔgɔnna 3 kan ka dilan o ɲ'a fɔ a ɲɛna. 3 in kun ye mun ye yalasa parce que n'i na nɔgɔ don i bɛ nɔgɔ don o fɔlɔ kɛ quoi donc a kan ka dada ɲɔgɔn sanfɛ de. Awɔ. I n'a fɔ n'i ye fini kuru i b'u dada ɲɔgɔn sanfɛ cogo min na i ka nɔgɔ fana kan ka kɛ couché ka dada ɲɔgɔn sanfɛ. I mana so fɔlɔ fa i mana binkɛnɛ da i bɛ misibo dɔɔni k'o sanfɛ ka binjalan da ka misibo dɔɔni k'a sanfɛ ka binkɛnɛ datugu fo k'a fɔ a fara. Mais laɲini kɔni i ka se 30 centimètres ma couche fɛn o fɛn i ka se 30 centimètres ma. N'i ye binkɛnɛ da a ka se fo 30 centimètres ma ka sɔrɔ ka binjalan don sanfɛ fo k'a fɔ i ka so fɔlɔ fara. N'a fara tan b'a gosi fiɲɛ b'a sɔrɔ semaine 1 semaine 2 i b'a retourner n'an ko i b'a yɛlɛma. Donc yɛlɛmani na i mago bɛ se so 2nan de ma. A bɛ yɛlɛma ka taa so 2nan de kɔnɔ. Donc a yɛlɛmatɔ an kun ye saribɔn mugu min fɔ i bɛ se saribɔn mugu fana bɔrɛ kilancɛ ma 50 kilo jateya ma o. Donc a yɛlɛmatɔ i b'o fana dɔrɔn k'a la k'a n'a yɛlɛma n'a ye. I bɛna ye a tɛna so fa bilen a bɛna na fo so kilancɛ la. Donc i bɔra ka so fɔlɔ fa cogo min i bɛ segin ka so fɔlɔ fa ten tɔ tugun. Donc semaine 2 semaine 3 tugun i bɛna na so 2nan i b'o yɛlɛma ka taa so 3nan kɔnɔna na ka tila ka saribɔn mugu dɔ k'a la fana a yɛlɛmatɔ. Saribɔn mugu in dabɔ kun ye yalasa ka ji minɛ a bɛ kɛ komi chiffon an ka nɔgɔ cɛla ale bɛ ji de minɛ. Donc so fɔlɔ min kun y'a fɔ fɔlɔ i bɛ tila ka na n'o ye so 2nan na tugun ka segin ka so fɔlɔ fa tugun i n'a fɔ kɔrɔlen y'a fɔ cogo min na.
Donc olu de bi yɛlɛma fo ka taa so sabanan in fa tewu. So sabanan de bɛna fa sisan nɔ. A dabɔ kun i ka nɔgɔ sɔrɔ ka se 5 mètres cube ma sani fɛn bɛ se. Samiya sani nakɔ baara wagati bɛ se awɔ. Voilà, o b'a sɔrɔ i ye 5 mètres cube nɔgɔ sɔrɔ a tolilen. I ma wari bɔ. A baara yɛrɛ man gɛlɛn, mɔgɔ fila baara de don, a tɛ tɛmɛ o kan. Bamananw b'a fɔ yɔrɔ la ko timinandi tɛ dɛsɛ ko la. Fangaba tɛ yɛrɛ a baara la, timinandiya dɔrɔn don. Timinandiya dɔrɔn don. Donc pour que ka résumer sisan nɔ, c'est-à-dire so saba nin n'i y'a kɛ, so fɔlɔ binkɛnɛ ni binjalan ni baganbo ani charbon ni bugurinjɛw bɛ kɛ o de la. N'a tolila sisan nɔ, i b'a yɛlɛma so filanan na. Mais o bonya o nɔgɔ caya tɛ dɔ in bɔ sabu a bɛ cɔri ka don ɲɔgɔn na. Maintenant n'i y'a yɛlɛma so filanan na, i bɛ charbon mugu ɲagami a la pour que ji min b'a la n'a tolila charbon in bɔ o ji sama k'a fara kan, a ji tɛ woyo ka bɔ a la. Maintenant i ye opération fɔlɔ min kɛ so fɔlɔ na, i b'o réparer tuguni. Ainsi de suite ni so fɔlɔ in ta tolila tuguni, i bɛ filanan in ta kɛ so la sabanan in na ka fɔlɔ in ta kɛ filanan in na. Ainsi de suite. Mais n'a bɛ yɛlɛma, i b'a sɔrɔ dugumala bɛ taa sanfɛ, sanfɛla bɛ taa duguma. O cogo tɛ? Donc i bɛ continuer ten tɔ de fo so sabanan in kana fa. L'objectif yɛrɛ mun ye so sabanan in mana fa, o de y'i ka nɔgɔ ye, i b'o de bɔ k'o kɛ i ka nakɔ la. I ka nɔgɔ kɔrɔ. Donc o nɔgɔ nin de filɛ nin ye, baga t'a la, sɛgɛ t'a la, a tɛ tiɲɛli kɛ mɔgɔw kun. A b'a to i ka nakɔ la fɛnw bɛ ɲa fana. Kosɛbɛ. Bon i y'a ye sa, ani an ka kɔrɔlen in fana bɛ ɲɔgɔn na. Fɔlɔ fana an tun bɛ an ka nɔgɔ bila k'a la toli ten tɔ de. Nka e ye nin mun fɔ sa, méthodiquement nin nafa ka bon kosɛbɛ. A nafa ka bon kosɛbɛ yɛrɛ de. Voilà, d'accord, i bɛ to ligne na, an mago bɛ s'i ma ɲininkali wɛrɛ la. Ni jɛmukan labɛnna nakɔ biw a n'a baara ɲɔgɔn fɛ. Aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na. Aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la. Aw k'an bɛn.